Kanjo fo mana lɛtɛrɛ ci sɛbɛn o bila lɛtɛrɛ ci a kuma ka teli kanjo bɛ yen kuma sumalen nka baba samabali kanjo garaga den jeni kanjo bɛ nin yɔrɔ in ye baba samabali da ye. Kanjo bɛ yɛrɛ dɔnnaw de wele kanjo bɛ jugumantigiw de wele baba samabali bɛ jugumanti ye yɛrɛ dɔn dɛ kanjo bɛ ɲamakala kamalen dafalen ye. I b'i yɛrɛ fɛ i b'i ka jamana fɛ i b'i ka faso fɛ garijɛ den jeni ka bɔ filɛ i samabali kanjo bi fɔ bɛɛ ni sugu jabatɛ ye maa maga danba den don ani kɛlɛmuso jabatɛ de ye jɛnɛba kuyate cɛ ani saju jabatɛ tɛ ka bɔ k'i da o i jabatɛ kanjo filɛ. Ale jula sango ka jumle bere be jula ka jumle ite na fori ma sara wala la mun ne ke sabula aw de be fa aw de be ba fara ko jabate domi afora do sigi fa do de sangara ni la ba dala jabate ka jumle jama de je ka jumle jama kala mu ce ka jumle inni ka garange ke baba ka jumle aw ka letri ya letri sabale letri sabale yɛrɛ dɔn letri sabale tɛ faso fana ni maa kɛr'i yɛrɛ fɛ i b'i k'i balimaw fɛ ni maa kɛr'i yɛrɛ fɛ i b'i k'i sinjiw fɛ ni maa kɛr'i yɛrɛ fɛ i b'i k'i ka dugu fɛ ni maa kɛr'i yɛrɛ fɛ i b'i k'i ka jamana fɛ baba kanjo filɛ garijɛ den jeli kanjo filɛ i n'i ka jeli kɛ Sirifu Jabate a ka letri yɛrɛ n ka foli ko bi taara na o letri naani na letri sabanan Musa Kamara ani Alaman Saware ani Kasimu Saware aa somɔnɔ kamalen bɔ yawe aw bɛ paransan danga la a bɛ mɔni kɛ paransan danga la a b'i jɛgɛw minɛ a bɛ baganw minɛ a bɛ malo yɛrɛ minɛ a bɛ ji sanfɛla dɔn a bɛ ji jukɔrɔla dɔn wa a bɛ ji yɛrɛ fana dɔn a bɛ hadamaden dɔn a bɛ maa dɔn a bɛ so dɔn a b'a yɛrɛ dɔn. A bɛ le n ko foli b'a ye bi taara da i ka goso goso kamalenden sabalilenw goso kamalentigiw n ka foli b'a ye jɔ bagan na na o lɛtiri naani na. Bakari Kulubali ka bɔ Senu sa o bɛ Jɛnɛ mara la ani Mamadu Kulubali ani Asita Jara a ka bi n'a fɔ yɛrɛ ka foli b'aw ye bi tarata in na an bɛ lɛtiri ye o lɛtiri duurunan aa ne ka dɔgɔnin bɛ den jeli ye Dawuda Gambi Bakari Gambi den Dawuda Gambi Asumata Waye Jalo den Dawuda Gambi Kedu Dangi cɛ Dawuda Gambi i sigilen bɛ Ɲamakɔrɔ ko farada la i bɛ arajo kasɛti de feere dɛ i bɛ ban tuma na ka du la k'i ɲɛsin aratinsanna ma Dawuda Gambi Jawara bɛ den cɛɲi Dawuda Gambi Jawara bɛ den karilen Dawuda Gambi Jawara den yɛrɛdɔnna Dawuda Gambi Dawuda Gambi min b'a faso fɛ min b'a hɔrɔnmuso fɛ min b'a balimaw fɛ min ɲɔgɔn ka ɲi aa i ka arajo feere yɔrɔ a ye kelen bɛ aratinsanna na i bɛ gɔtɔrɔma ta la Dawuda Gambi i ka lɛtiri yɛrɛ a sɛbɛn kɛra kelen sɛbɛn ni miiri ɲuman i ka foli b'i ye Jawara bɛ den cɛɲi i Gambi o lɛtiri duurunan Tɔgɔrɔ Tunkara aa wolokalala de ye ka bɔ Duri o bɛ Kita mara la i b'i furumuso Sadu Jawunɛ ani furu Danba a b'a bɛɛ fo a bɛ Durika bɛɛ lajɛlen fo i ka lɛtiri yɛrɛ ka foli b'i ye o lɛtiri wɔɔrɔnan Alhaji Mamadu Tarawele aa jamanjolaba de ye ka bɔ Sefadugu i ni furumuso naani ani saralonka bɛɛ aa ne yɛrɛ b'i ni saralonka bɛɛ lajɛlen fo i Tarawele i ka lɛtiri sera a sɛbɛn ni hakili ɲuman ye a sɛbɛn ni ɲuman ye e bɛ jamana fɛ i b'i yɛrɛ fɛ i b'i ka dugu fɛ i Ala ni Mamadu Tarawele foli b'i ye bi tarata in na Gambi lɛtiri wolonwulanan Basi Kɔntaraw ka bɔ Nkumi i k'i bɔ yɛrɛ ka foli b'i ye bi tarata in na lɛtiri seeginnan Sɛmɛnɛ Tarawele an b'i ma Banjeli i bɛ Safo Bugudani kura la Sɛmɛnɛ Tarawele k'i bɛ ne baba fo Sɛmɛnɛ Tarawele ne yɛrɛ b'i fo i tarata in na an lɛtiri seeginnan Kone Kamara ka bɔ Dagasa musoba de ye i ni furumuso Jɛnɛba Tarawele i ni den Muhamadu Kamara Hawa Kamara Dawuda Kamara i ni donsokɛ ɲɔ Bara Kamara a ka bi ne fo a bɛ Dagasa donso bɛɛ fo i Kamara jiri kɔnɔma de ye dugu ye kumalenba de ye n ka foli bi tarata in na o lɛtiri kɔnɔntɔnnan ne ka diko minɛ ne ka diko karilen fili n ka foli b'i ye bi tarata in na ne ka diko ne ma tigɛ lɛtiri ci la ne tɛ se ka jaabi la ne bamu. O tuma min na sanyɛlɛma kalo 12 nana ka na dafa aa Dubakɔrɔ fana nisɔndiyara a y'a ka barabafɔla wele aa a b'a baraw labila lagansara in na a ka baraw lajɛ ni min faralen tɛ ni bɔsɔn tigɛlen tɛ a ka baraw fɔ so ma ne Dubakɔrɔ b'a fɛ ka n ka donsow fo. A dɔw bara dunun bɛ yɔrɔ si ni Dubakɔrɔ kelen ka dugu tɛ o tuma an t'a fɔ baraw ma dɛ an b'a fɔ ko ji malan sogow de. O barabafɔla a y'a bara dunun bɛ ni kelen fɔla fili ka fara a yɛrɛ kan an nana baraw labila lagansara fɛ ka baraw bɔsɔn k'a lajɛ ni min juru tigɛlen tɛ ni min faralen tɛ an ye baraw labila lagansara fɛ. U ye baro dɔ bila lagansara fɛ ee dubakɔrɔ ka dugu girinna e koyi baraw bɛ fɔ su in nɔ 12 bɛ fɔ su in nɔ jimalansogow bɛ fɔ su in nɔ muso o muso ka teli tobili fɛ o bɛɛ ka surɔfana nɔna ka bɛn ni lagansara ye anw fɛn o fɛn ka suma tobili fɛ sa an bɛ taa bɛnna ni fitiri o bilakoro olu nana kɛ ka kɛnɛba fankelen lafa npogotigi musomisɛn musokɔrɔba olu kɛra ka fankelen lafa kamalen cɛkɔrɔba olu nana kɛ ka fankelen lafa o donsow olu nana kɛ ka kɛnɛ fankelen lafa segu kamalen fana bɔra kɛlɛdaga la olu nana don ka fankelen lafa o dubakɔrɔ nana wolo da jama ɲɛko kan dubakɔrɔ y'i sigi ta donsokaramɔgɔ y'i sigi ta a ka jelikɛba sigilen b'a kɛrɛfɛ ta baramuso nan'i sigi an kɛrɛfɛ. Ne ka dongo aa ne ka dongo don dugu kɔnɔ bi sa dɛ ni kubaru min bɛ yen n t'a dɔn ee san ɲɛnama kalo 12 an bɛ kɛlɛ la min bɛ ɲɛnajɛ la su in dongo don dugu kɔnɔ ni kubaru min bɛ yen i ka n'a fɔ an ye. Fo ka n'i sigi anw ni dubakɔrɔ kɛrɛfɛ nka an t'a miiri da ka jɔn ye an hakili la an ka du kɔnɔ jɔn kamalennin dɔ don. Farabɔfɔla a ye barajuru dɔ faratu ta ka dɔ faratu ta a y'i dan taama kɛnɛ nɔ ɲagari ɲagari a nan'i bɔ dubakɔrɔ sigilen kunna ko maakɔrɔ kulubali ka maa fa duba i ti wuli k'i faamadennin taama dɔɔni jama k'i ye wa. O dubakɔrɔ ni da fila fora ka wuli k'i dɔn an ye bara 12 wɔyɔ k'a jɔrɔkɔ musow ka tɛgɛrɛ surunni komi a bɛ bɔ bara kɔnɔ. Tora k'i suli ka wuli a sera kɛnɛ tila ka kɛnɛ na a da fila konganko kasi. O donsokaramɔgɔ wulila a fana bongaji kuma a y'a ju dugu duguma dubakɔrɔ ko jama ka hakɛ to. Muso y'i kɛ sewu hali maaw ti ninakili kosɛbɛ hali muso ti sɔn a den ka kasi ko mugutigi bi kuma ko kɛlɛtigi bi kuma. Ɔ dubakɔrɔ y'i kanta ko nin tɛ baasi ye jama ka hakɛ to. A ko ne dubakɔrɔ tun ka donsow fo daɲɛ kelen foli la. Donso aw ni ce kasi maa sɔrɔ. Aw ye maa jɛ ɲɔgɔn ye aw ye maa furu ɲɔgɔn ye cɛ donso aw ye maa kanu ɲɔgɔn ye. San ɲɛnama kalo 12 ne dubakɔrɔ ma jɔ ni segu san 13 kɛ yan la ne dubakɔrɔ ka mugu ti ci ka ban n ka nɛgɛden ti fili ka ban ee donso a ye kungo taama n'aw ye a y'a ka mugu tɔni kɛ k'aw yɛrɛ lakana sa sini sɔgɔma ne dubakɔrɔ ka mugu bonba ka dayɛlɛ ɔ ne kun b'o daɲɛ kelen min foli de b'aw ye a ye tɛmɛ ni n ka baraw ye. O kuma fɔ yɔrɔ min daga jɔnkɛ a y'i senfɛ ka bɔ sokola da fɛ. Ɔ tarata su tɛmɛnen baro bilara yen de. Ne jeliba ba n bɛna taa ye bi tarata su in na sa k'a baro tɔ las'aw ma. Amanu sanfɛ jigin ni kɔnɔntɔn minɛ bala bɛndugu musa ni kɔnɔdugu musa sagamuso kɔnɔntɔn cɛjigi kan bi ala bɛ maa fa bala bɛ maa ɲini jelibuga ni fa ye mun ɲini fɔ bala ye suguya bana. Sigilen sɔrɔ kalakaba kan a y'i bi duguma k'i kolonkolon ka t'i sɛmɛ maatigi ka kalaka la daa fana ka donko don wa aa ko makɛ bɛɛ bɛ t'i donko la a kɔnɔ don a ko ka wuli k'i sigi. Gafiya mun bɛ ne ka donko aa a ko faama n ɲa fɛn mɛn a k'i ye mun mɛn. A fɔ a ko faama n na fɛn min bɛ n tɛ se k'a fɔ a ko don k'a fɔ a ko faama ne ye min bɛ n tɛ se k'a fɔ dɛ ne ye fɛn min mɛn faama ni ne y'o f'e ye bi e bi ne kun ci ka n dafa. Ko dongo a fɛn ma kuma jugu caman lakale ne ye sa a ko faama a ko ne kuma jugu caman lakale ye sa a ko faama nka nin ka jugu a bɛɛ ye dɛ. Ko maatigi ko juguyara o man jugu dɛ nka a juguyara tun o ka jugu dɛ. Ko ne ka tunga k'a fɔ i ye fɛn min ma fɔ n ye a ko faama n tɛ k'a f'i ye dɛ ne ye fɛn min mɛn ni ne y'o f'e ye faama o ka jugu dɛ a ko ne ka tunga k'a fɔ a ko maatigi n tɛ se ka kuma in f'i ye bada fo n'i y'i siɲɛ segu basi naani na k'i den fa. Ko ne ka donko wa fɔ a bɛɛ ni segu kɔ cɛ a fɔ n t'i fa donko a bɛɛ ni n bakunba cɛ a fɔ n t'i fa donko a bɛɛ ni togofiɲɛ ja cɛ a fɔ n t'i fa donko a bɛɛ ni nangoloko cɛ a fɔ n t'i fa donko ni y'i fa basi naani a ka n sɔn ni n biɲɛ bin kɔnɔ donko ko faama faama y'i siɲɛ basi la dɛ. Faama y'i siɲɛ bolo la dɛ boliba naani i b'a dɔn o ka jugu dɛ maatigi. Ni na kuma in b'i ye faama ni ja wulila k'an fa e ka don bolo b'i minɛ dɛ faama. Ani soro bolo jatu ani ɲɛnafin mɔgɔ bɛ baro caman na ɲɛnafin b'i la. Diɲɛ yɛrɛ bi bɔ tanga kɔnɔ na. Jatu diɲɛ tɛ baro yan. Kabi ala diɲɛ ka don min n'a y'a fila kɔfɛ jatu an b'i fɔ fila la. Aa jatu b'a fɔ an ka mɛn bande. Jatu n'i y'a diɲɛ ɲini fɔ ma a bɛ tunu kun. Fulaw ko ne ɲɔgɔn ma goto buru sapo sapo buru kɛmɛ dɛrɛ kɛmɛ dɛrɛ buru wujinɛrɛ bamananw ko kelen ka wusa tan ye tan ka wusa kɛmɛ ye kɛmɛ ka wusa ba kelen ye. Ɲɛna bɛ baara ɲumankɛlaw de wele kabako a y'a hakili jigin ala ka jɔn kan ko Salimu Suware Salimu Suware a dalen bɛ Jakaba Salimu Suware ala teriw Salimu Suware a fa ye Yusuf Suware Yusuf Suware Salimu Suware kelen de wolo aa Salimu Suware ni ala tun ka di Salimu Suware dalen bɛ Bamugu Jakaba dɛ Salimu Suware Mali kɔnɔ maa ɲɛnama tun don Mali kɔnɔ welekalaba tun don Mali kɔnɔ maa barikama tun don Mali kɔnɔ ɲumanjigi tun don a kun bɛ siran ala ɲɛ a b'a fɔ ala ye k'a kɛ ala ye Salimu Suware ale de ye siɲɛ wolonwula an k'a sen na Maka Salimu Suware a bɔra Maka jiri tun bɛ taama a nɔfɛ a ma tile yɔrɔ min jiri b'i sigi a ma si yɔrɔ min jiri b'i sigi a ma san kelen kɛ yɔrɔ min jiri b'i san kelen kɛ jiri taamana Salimu Suware nɔfɛ fo Jakaba o ka fo Jakaba o sɔrɔla cogo di Salimu Suware a bolo ka tangaranbere de kumana fɛ ale ma wusu tangaranbere min minɛ a bolo Salimu Suware ka bere kumana o ja ka ja ka yan don a ja ka ja ka yan don sa a y'a dugu tu tigɛ k'a sigi k'a to a da ko Jakaba o jaka yɛrɛ kɔrɔ o Salimu Suware bi jaka tu tigɛ kɔlɔn nana wele maa ma kɔlɔn in sen kɔlɔn in tɔgɔ ko ko mamu kala mamu kala Bamugu Jakaba u bi kɔlɔn labɔ san saba san saba Salimu Suware jiri min caman n'a nɔfɛ ka taa Bamugu Jakaba jiri in tɔgɔ ko soro Salimu Suware narabumuso kelen bɔra Maka ka n'a nɔfɛ narabumuso in tɔgɔ ko Jumbukawa dalen bɛ Bamugu Jakaba Salimu Suware a bɛ sigi Jakaba don min a y'a sɔrɔ Dabu mɔkɛ bɛ a ko Dabu mɔkɛ ma aw ye tontigi ne ye mori ye an bɛ nin ɲɔgɔn kɛrɛfɛ aw ka ba tigɛ aw ka taa sigi ba kɔfɛ ka Dabu mɔkɛ ko Salimu Suware ba tigɛ fɛn tɛ n bolo ne dun bɛ ba tigɛ cogo di a ko ni ala sɔnna aw bɛ ba tigɛ aw bɛ tɔɔrɔ Salimu Suware y'a ka tangaranbere ci baji kan baji tilara fila ye ka kabakuru wele ka ba caman tigɛ Dabu mɔkɛ n'a ka jama taama ni sen na k'a b'a tigɛ ka taa sigi ba kɔ hali sini sɔgɔma Bamugu Jakaba tɛrɛti mɔbili bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ Salimu Suware ka bɛɛ sen nɔfɛ ba kan a kɛra kabakuru ye ka ba cɛ ci Salimu Suware ale bɛ dugawu kɛ Sundema ye Sundema y'a denmuso Nare Nsira d'a ma o Nare Nsira o y'a denkɛ cɛ kelen wolo Salimu Suware Salimu Suware o kun de k'o to a ka a fa Salimu Suware la o Yusufu Suware o de nana kɔrɔn fɛ Yusufu Suware o fana nana denkɛ kelen wolo o y'a kun di k'a to a da fa Salimu Suware la o Salimu Suware o dalen bɛ yɔrɔ jumɛn o dalen bɛ kelen kun an b'o ma ko Salimu Ncinin aa Salimu Ncinin a fana y'a ka kabako kɛ kɛlɛkun dɛ ni san tu binna a ka maa bonya kojugu fɛ ji tun ti bin Salumu Ncinin Suware kan olu bɛ na fo ka don a senkɔrɔ ka sande ti bi a kan o Salumu Ncinin Salumu Suware aa o da Tɛnɛnbugu Tɛnɛnbugu filɛ Kulukɔrɔ mara la Salumu Suware o mɔdenw bɛ kɔrɔ bɛ Salumu Suware mɔdenkɛ Bajili Suware nin hakili sigi baara ɲuman wɛrɛw de kɔ o Salumu kɔrɔba o dalen bɛ Bamugu Jakaba Salumu Ncinin o dalen bɛ Kɛnɛdugu o ni maa bɔra Bamugu Jakaba an bɛ fɛn naani juura Bamugu Jakaba an bɛ Salumu Suware juura an bɛ taa Junmu Kaba juura sabula Junmu Kaba lahamu ale tun Salumu Suware nɔfɛ an bɛ taa Nsoro in fana lajɛ sabula Nsoro in fana ye kabako ye ko an bɛ taa kɔrɔ in fana juura sabula kɔrɔ in fana ye kabako kɔrɔ ye maa ma kɔrɔ in sen kɔrɔ in fana ma mun kaba ninnu bɛɛ b'an fɛ Mali kɔnɔ yan Mali ye dɔnni kɛ jamana kɔrɔ de ye Mali ye jamana barikama de ye maa barikama caman b'o fɛ ɔ n bɛ Damuso ni Bɔkarijan tɔgɔ fɔ ne m'olu ye dɛ minnu ka baara ɲuman kɛ an ka jamana kan n m'olu fana ye u mɔdenw bɛ yan mɛ Salumu Suware mɔdenw na olu de ka ala ka di. Suware Suware la kan mɔkɛ Salumu Suware. Baro mankan mɛn da ko ɲɔmɛ a ko o ye donsow foli tun ye a k'i ma daminɛ mankan mɛn da ko ɲɔmɛ a k'o tun bɛ don dubakɔrɔ bolo ɛɛ da a ko faama a k'i ma bɔnkanjo mankan mɛn da ko ɲɔmɛ a k'o tun bɛ donso karamɔgɔ bolo matigi i hakili sigi tɛ n bɛna kuma in dun i kana n fa dɛ segu kulu man ɲi dɛ. Dubakɔrɔ ko ale bi donso fo donso ye maa jɛ ɲɔgɔn ye donso ye maa furu ɲɔgɔn ye donso ye maa kanu ɲɔgɔn ye sanni ma kalo 12 ale dubakɔrɔ ma jɔ nka n'an seko kan ka san 13 kɛ arila la ale dubakɔrɔ ka mugu ti ci ka ban a ka nɛgɛden ti fili ka ban a ka kɛrɛfu ti kɔri ka ban nka donso bɛ kungo taalaw ye sa. Donsow b'u ka mugu tɔni kɛ k'u yɛrɛ lakana ale dubakɔrɔ ka mugu bonba ka dayɛlɛ jasi si na sɔrɔ ko tɔ la ɛ matigi y'a ya an sanni ma kalo 12 nin ye ni donsow ka bɔrɔ kɔnɔ mugu de ye se ma kɛ dubakɔrɔ ka mugu bonba faama jaa ko dubakɔrɔ ka mugu bonba bɛ dayɛlɛ sini sɔgɔma o kuma de fɔra dɛ daa kulo la ko ɛɛ donso aa dongo ye nin kuma jugu bɛ nin de fɔ ne dongo i si banna i ta tiɲɛna ee dongo i bi don min bi n b'i kun jigin k'i dafara a bere to jɔnkɛ kama dongo y'i pan ka t'i dɔyɔrɔ ja ee a ko matigi i hakili sigi tɛ faama bi na e y'i siɲɛ basi naani na n'i y'an fa bolo b'i minɛ dɛ. Matigi sigi tɛ hami n'a ko aa dongo ne yanni minɛ jɔba lɔ dɛ dongo ne kun ma fɛ ne ka n siɲɛ ne kun n'i kun jigin k'i dafara han ee dongo ɔ faama i hakili sigi dɛ. Baraw ba 12 la maatigi sigilen sumana. A mɛnna da y'i kun kɔrɔta a ko ne ka donko. Donko ko naamu faama makɛ bɛɛ bɛ t'i donko la. A ko ne ko e bɛ Dubakɔrɔ ka baramuso dɔn wa? Donko ko n b'a dɔn. A ko wa n'a ye. O donko nani dɔn da y'a ka forokoba dayɛlɛ a sanu kulukutu bɔ a ka kunba ni senkɔni ye dɔɔnin a bilennen bɛ a ko.